an balima ani ɲankuma bi kibaruya m'an bolo ka da tulo kan o de ye tɛnɛn don octobre kalo tile 15 compagnie de transport Mali ale kɔni ka carte dɔ bɔtɔla Bamako ni ka kunda Mopti kan o pneu ci la tɛnɛ ni o bɛ san mara la pneu in cili kɔni nana ni mobili in jenini ye o kɛla ka sɔrɔ mɔgɔ 20 kɔni de tun bɛ kari in kɔnɔ nka basi kɔni ma mɔgɔ 20 ninnu kɔni si sɔrɔ tasuma kɔni wililen kari la sa kari kɔnɔ mɔgɔ ale ni an ka lakana tigila mɔgɔ minnu kɔni kun ka suru yena olu y'u senfa ni ka dɛmɛ don ka kari in tasuma faga nka o kɔni si ma fɛn ɲɛ a la kari in jenna fo ka asisi an ka lakana tigila mɔgɔ kɔni ka sɛgɛsɛgɛliw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko mobili in pneu cili fo ka se a jenni ma tan cogoya la ko a sɔrɔla lakɔlɔsibaliya ale ni mobili boli sariyaw labatobaliya kibara wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan Mali gafe dilannaw n'an kɛ olu ma ko éditeurs olu kɔni nisɔngoyalen don ni wagati in na ka sababu kɛ tiɲɛli min kɔni donna olu kun a bɛ taa miliyari 11 ɲɔgɔnna la ka sababu kɛ ladegɛlibagaw ye n'an ko olu ma ko piratiw ladegɛlibaga ninnu kɔni bɛ olu ka gafe dilannenw ta ni ka taa o ɲɔgɔnna kɔni caman dilan ni ka o feere sɔngɔ sugu dɔw la ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ tiɲɛli min donna olu kun a bɛ taa miliyari 11 ɲɔgɔnna la wa a kɔlɔlɔ kɔni ma da o fɛnɛ ma ko miliyari 2 kɔni tiɲɛli fɛnɛ donna eta kunna ka taa impôt ko fan fɛ gafe dilanna ninnu kɔni ka fɔ la olu y'u seko n'u damayira bɛɛ kɛ walasa nin ko bɛ se ka dan sira la cogoya min na sabula kabini san 2016 olu ye nin ko ninnu jateminɛ k'a bɛ ka juguya ka taga fɛ ko wa n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Mali baarakɛyɔrɔba dɔw kɔni bɛ olu kɔni sen bɛ olu ka gafew dilannen ladegeli la ko walima gafe dilannen ladegelenw u bɛ taga olu fɛnɛ san ko o de la kɔni olu ka kɛlɛ in a ma nɔgɔn u bolo an balimaw ni kibaruya ninnu tun b'an bolo ka da tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la